waleɲumandɔn su in na an maa fila de bɛ yan keba ale taalen do kita min ye Falaye Keyita ye ale de bolo bɛ choix kɔlɛ la bi Isa Kante ni ale office de moyen bani o directeur ye Falaye i ka ko ka bɔ ale ma dɛ a ye kɔni i ka ko ka kuma o kuma ko Falaye do ko Falaye bɛ yen bi su in na an munumunu yɔrɔ man ka caya sabula invité b'an bolo bi min ye groupement des leaders spirituels musulmans olu ka sifinw ka ɲɛmaaba n'o ye Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ye baro fan filanan na an bɛna n'ale bisimila nka komi laada la an bɛ ɲɛbila kuma minnu fɔ Falaye o fana kanubaw ka ca maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ Mali la k'u fo k'u waleɲuman dɔn Falaye an ka su in na ɲɛbila kuma a bɛ tali kɛ digitalisation na digitalisation yɛrɛ ye mun ye ko ka na ni sɔnnɔgɔya ye dɔ ka bɔ dunkojugu ani yuruguyurugu la yaasa jamana kɔnɔna na maliyɛnw bɛ se cogo min na k'u ka wari sara ni telefɔni ye k'u ka baaraw kɛ ni telefɔni ye Falaye ne hakili la yanni Asimi yɛrɛ ka kuma cɛ an tun bɛ digitalisation na o Orange Money e m'a fɔ ma ka telefɔni karitini ye mɔgɔw bolo Falaye i b'a dɔn ko Mali jamana fɛn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ kuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka a garisɛgɛ an y'a sɔrɔ cogo di waati min na sobon bɛ don an ka jamana kɔnɔ a kuma cayara dɛ maa caman y'a fɔ ko a man ɲi a bɛ tan a bɛ tan nka kɔfɛ caman ka nafolo bɛɛ taara so la Falaye an taatɔ filɛ min na nin ko digitalisation nafaba de bɛ nin na parce que nin ne bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ maaw ni warimugu ka yaala o dabilara a mɛnna fɛn min don a nafa ka bon a ka ɲi jamana ma jamana bɛ se ka sɔrɔ k'a la a bɛ se ka kɛ nka Falaye ala ko tiɲɛ taabolo min b'anw ka ɲɛmaaw bolo a ko la o ma ɲi dɛ a ko tacogo ma ɲi dɛ tiɲɛ ye tiɲɛ ye minisiri minnu bilalen don a ko kunna olu bɛ ka taa cogo min o ma ɲi n bɛ n dan tigɛ Falaye président ye waleya in fɔ juin kalo tile 22 stade Babemba kɔnɔna na laɲini la sabatili baaraw olu nana daminɛ a fɔra ko juin kalo tɛmɛnen o tile 18 minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna n'o y'anw yɛrɛ ka minisiri ye ale tun kan k'a kɛ a tilara ka bɔ o la ko ka taa baara kɛ Kuluba kɔrɔ de b'o la o n'i y'a ye a kɛra Kuluba o kɔrɔ ko min don ani tulonkɛti bɛɛ a bɛ minɛ sɛbɛ la mais Falaye minisiri minnu bilalen don ko digitalisation olu ɲɛna ko a fɔra de ko ka t'olu lamɛn k'olu bɔ télé la k'olu ka kuma ORTM ni Radio Mali la o tɛ koyi ka bɔ ka taa fɔ dɔ farala ne ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ ka fɛn kan ka yɔrɔnin dɔ bɔ ten ka t'i jɔ carré kun dɔ la ko polisiw tɛmɛna o tɛ dɛ nin ye maliyɛnw kungo de ye an b'a ɲini u fɛ Falaye u ye fili min kɛ o ye ko in a lancement kɛra u ma presse privée sen don a la radio télévision journal privé u k'u sen don a la n'o tɛ a tɛ taa yɔrɔ si min bɛ ka fɔ ORTM na a bɛ ka fɔ kan min na o t'anw ka kan ye u b'a fɔ la tubabukan de la a baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ bɛ ka fɔ tubabukan de la o y'a degun fɔlɔ ye filanan ye mun ye nagakɔrɔ yɔrɔ jumɛn bɛ yen bi a fɔra ko Bamakɔ kɔnɔna de la k'a bɛ ka daminɛ fɔlɔ mɔgɔ jumɛn bɛ ko bi k'i bɛ i nagakɔrɔla la ko nin ko in bɛ ka ɲɛ f'i ye tiɲɛ yɛrɛ la k'i bɛ k'a faamuya ko min bɛ ka kɛ aw bɛ taa bɛɛ bɛn ORTM ma minisiri dɔ bɛ bɔ oui ne ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔw y'a faamu a bɛna na ni nafa ye a ye nafaba sɔrɔ dɔw ko k'olu ka baarakɛyɔrɔ la k'a wari bɔra 8,8 na ka na 40,000 na dɔw yɛrɛ ko mɔgɔ y'a faamu ko Falaye walahi tuuru cɛ fɛnw na mairie la mairie mɔgɔ minnu bɛ wolosɛbɛn dilan o diminenba de don a ma ju ye hali dɔɔni mɔgɔ jumɛn bɛ se ka o faamuya k'o ɲɛf'u ye ka tɛmɛ presse privée kan n'aw y'olu kɛ denkɛfɛ ko ye k'o ɲɛsin faso télévision so ma don o don u bɛ taa minisiri dɔ ta u b'a fɔ awɔ ko in ka ɲi dɛ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min Sikaso u bɛɛ bɛ nin kuma kelen de fɔ jamanakuntigi m'o fɔ aw ye o jamanakuntigi ko de a ye maliyɛnw labɔ a kalama a ye polisiw labɔ a kalama mairie baarakɛlaw labɔ a kalama
faso den minnu bɛ yen n'u olu bɛ taa ko ɲɛɲini a y'u labɔ a kalama nka aw bɛ k'o ta k'o kɛ i ko suruku bo k'o maamu k'o labɛn k'o to arajo mali dɔrɔn bolo o bɛ se ka bɛɛ bɛ se k'o lamɛn yan o ye degun fɔlɔ ye fala ye degun filanan ye mun ye i ye nin secteur fɛn fɛn ta maa minnu bɛ gouvernement bolo ko k'a baara kɛ u kelen tɛ se u tɛ se bi u tɛ se sini mɔgɔw de bɛ ɲini maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara in ɲɛdɔn u b'a dɔn a kan ka kɛ cogo min na nafa min bɛ sɔrɔ a la olu de bɛ lamɛn ka fara gouvernement ta kan gouvernement kelen tɛ se k'i kun biri nin kan k'a bɛ nin baara kɛ a tɛ taa ɲɛ fala o ka bɔ yen n ka kuma filanan bɛ tali kɛ min na n'i ko maaw ma a y'aw jogow falen a ye nin dabila i b'a fɔ nin y'aw ta ye polisi o polisi n'i ye nin fɛn in kɛ nin hakɛ in o bɛ di aw ma u b'a fɔ sisan ko péage la ko n'a kɛra ko péage tigiw b'a kariya k'u b'a tiɲɛ a ye mun labila aw ye douane filɛ nin ni douane ye mɔgɔ minɛ n ko hakɛ dɔ bɛ douane ye minɛlikɛlaba minnu bɛ yen n'u ye enquêteur fɛnba ninnu n'u ye kobaw kɛ n ko a bɛ fɔ ko prime bɛ fɛnw bɛ d'u ma aw bɛ se cogo di ka na mɔgɔw bolo cɛ ka bɔ nin na pewu aw t'a fɔ olu ɲɛna karisa komi a ko tun bɛ ta fɔlɔ an bɛna n'a yɛlɛma nka aw la nisɔndiyalan b'a ko la fala n ka kuma sabanan bɛ tali kɛ min na u ka nin ko in bɔ gouvernement kelen bolo u ka kɛ yɛrɛ ye o faso ka cakɛdaw gouvernement bɛ se k'i mago don la société ni entreprise privée minnu bɛ mali la olu ɲɛmɔgɔw ne bɛ tilen ka nin de fɔ mɔgɔ na a bɛ mɔgɔ ɲɛna ko gouvernement de bɛ baara di mɔgɔ ma ayi jamana ɲɛnama si la gouvernement tɛ baara di gouvernement bɛ baara di mɔgɔ minnu ma olu ye fonctionnaire ye n'o bɔra la kɛnyɛrɛye entreprise privée wari de bɛ di olu ma k'olu de labɛn fala n'i taara hôteliw kɔnɔna na n'i taara usines kɔnɔna na n'i taara kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ joli bɛ yen ko nin kuma bɛ ka taa ɲɛfɔ u ɲɛna olu de bɛ impôt sara olu de bɛ taxe sara olu de ka wari bɛ don fɛnw na olu de bɛ banquiw kɔnɔnaw la a bɛ se cogo de ka nin ko sugu sigi a bɛ t'o bɛntigɛmɔgɔ k'o bɛn ko mɔgɔ damadɔni ka wuli ko k'o baara kɛ an ɲɛ b'a degun natɔ la an bɛ ka nin fɔ bi pour que u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ kuma fɔlɔ ye min ye technicien minnu bɛ gouvernement bolo u kelen tɛ se k'a baara kɛ u ka maa ɲini ka far'u kan filanan n'i ko maaw ma a y'aw jogo falen baarakɛyɔrɔ la bɔn nin fana bɛna fara aw kan n'aw min ye baara kɛ ka ɲɛ i ta ye nin ye sabanan ye mun ye mali entreprise maliyɛn minnu bɛ yen maliyɛn minnu ka baarakɛyɔrɔ n'u ka fɛnw b'u bolo u sen ka don a la naaninan ye min ye fala o ye communication ye hali bi ni polisi y'i minɛ ale b'a f'i ɲɛna taa lajɛ kogo la a nɔrɔlen filɛ yen fɛ n'a ɲɛfɔra mɔgɔ ɲɛ ka ɲɛ a ma so la ni polisikɛ y'i fiyɛ dɔrɔn i b'i ka telefɔni ta i b'a kɛ mɛ mun de bɛ kɛ o bɛ ka ɲɛfɔ min gouvernement ka sɔn o baara ma digitalisation ye maliyɛnw ma ban a ma u sɔnna a ma mɛ an y'a ye cogo minnu na an kana an sigi dɔrɔn k'a fɔ awa nafa ka bon a bɛna yuruguyurugu mɛ olu y'a la nafilaw ye o nin ye bamakɔ ye bi n'o jiginna burusi kɔnɔ a bɛna t'o ɲɛnabɔ cogo di bi mun b'o olu bolo k'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ taara mairie la k'i bɛ digitalisation ko o de bɛ ka kɛ olu bɛ k'o kimɛ ni mun ye wolosɛbɛn minnu bɛ ka dilan bi sɛbɛn minnu bɛ ka ta bi mɔgɔ bɛ ka taa fɛn minnu kɛ bi olu b'a dɔn ni mun ye nin hakɛ in sarala nin hakɛ ma sara polisikɛ mana e fiyɛ circulation na a bɛ dɔn cogo di k'i ye i ka infraction de sarala ye mun de minɛn b'aw bolo k'o lajɛ baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen bi ni kɛnyɛrɛye o tigilamɔgɔw don aw donn'olu kan ka mun fɔ olu ɲɛna n'o tɛ jamanakuntigi ka hakilina ka ɲi ye tiɲɛ nka n'a ma lajɛ ka ɲɛ tɔ k'a jɛ don dɛ aw kɛlen don ka denmisɛnninw to bɔlɔlɔ kan a ye t'u nɔfɛ bɔlɔlɔ kan kɛnyɛrɛye arajo sow kɛnyɛrɛye journalu kɛnyɛrɛye telesow u bɛɛ sen ka don a la fala ye a kana da ORTM dɔrɔn ma a kelen tɛ se a kelen tɛ se bi a kelen tɛ se sini wa a bɛ ka min kɛ fana ka taa kumanin dɔ kumabaranin dɔ minisiriw da la u k'a fɔ y'a ɲɛna koyi walayi Asimi ye fɛn Asimi y'a hakilina fɔ mɛ Asimi bɛ fɛ maliyɛnw de ka nafa sɔrɔ a la fala ye fiches bɛ bɔ don o don u bɛ décision bɔ don o don u bɛ lettre circulaire bɔ don o don nin y'a sɔngɔ ye nin ye jɔn de b'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye e y'a kelen ye k'a fɔ ko ORTM y'a sigi k'a fɔ ko digitalisation na n'i minɛna na nin de bɛ sara e y'o ye a papier bɛ ka ci arajo ni télé ma i b'a dɔn u bɛ ka min k'a la u b'a minɛ k'a bila kɛrɛfɛ ko n'u nana kuma an fɛ don min na an b'an da don a la u t'u da don a la o mɔgɔ dɔw b'an bolo fala ye ne bɛ tilen k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna maliyɛn minnu bɛ kɔ kan fala ye yɔrɔ jamana a jigi bɛ fɛn caman kan
malien minnu bɛ kɔkan yɔrɔ an jigibu kan embargo la an y'a ye k'a fɔ u ye min kɛ bi o nafa ka bon ni nin bɛɛ ye an filɛ ka fɛn fɛn sigi sen kan ni jamana mɔgɔ minnu bɛ yan ko olu ye ministre ye u sigilen don ko malien lɛsire n'u y'a mɔgɔw yɛrɛ ɲini an bɛ nin baara in kɛ fo ka wasa sɔrɔ a la nka an kana dan kelen ma an kana miiri ko président ko ten bon anw bɛna n'a la non o fɛn tɛ nin ye dɛ nin t'o fɛn nin bɛ dayɛlɛ de nin bɛ kɛ jamanadenw a bɛ ka kɛ jamanadenw de kama nin kɔni ye anw ka filɛla y'a la anw fana bɛ se ka fili ka dan yɔrɔ min na o ye nin ye maa wɛrɛw fana ka hakililaw bɛ min tɛ nin si ye a ko kɛcogo ɲuman na a latimɛko ɲuman na hali dɔw ko ne ma fala ye ko hali k'a kɛ ni société de téléphone ninnu k'o man ɲi parce que jamana bɛ musaka min sɔrɔ sisan o musaka in i ɲɛ b'o olu la olu t'a kɛ fu u t'a kɛ fu parce que olu b'a kɛ u ka tɔnɔ dɔ de bɛ bɔ a la mais ni gouvernement yɛrɛ y'a sigi k'a dilan ka ɲɛ a bɛ se ka nafaba lase impôt lajɛ kɛ ko an ka impôt fala ye ko 100 sara la ko mɔgɔ 5 de bɛ impôt sara wa a bɛɛ ye privé ye aw bɛna ko ka wari bɔ kɛ bɔ bolo la ko k'a kɛ fɛn aw tɛ taa fɔ privé ye aw ma don sotarama tigiw kan aw ma don taxi tigiw aw ma taa katakata aw ma taa sugula nafɛn feerelaw fɛ yen ka t'olu labɛn aw bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ wa donc ni kɔni ye anw hakilina y'a ko la pour que ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna na hakilina min ta maa kelen tɛ se ka kɔkɔ tɛ ntɛnɛn bɛɛ nin ko in na u k'a dɔn fana k'a fɔ ko anw bɛ yen ko maa wɛrɛw bɛ yen fala ye gawokaw fɛ yen wabariya pɔn kɛrɛfɛla la Njuga ni Bamajan wale kaba dɔ kɔni u y'o faa kunun ko an ka wolomasiri tabaw u ka cɛsiri ni timinanja o senfɛ Burkinakaw fana fɛ yen min ye Njuga ni Bamajan wale kaba dɔ o tɔgɔ ye ko Abu Fadima u y'ale fana fa Burkinakaw olu ka mɔgɔ ye wuli ka jɔ ko la ko min ye maa kofɔlen ye fala ye k'a ye tiɲɛni caman kɛ dɛ a ye Burkina sɔrɔdasi caman ba den de fa bi ministre min bɛ yen n'o o bɛ an ka jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye général Dawudo Ali Mohamedi nin ye ale ye moto 150 ta ka di gendarmulakaw polisilakaw sapeur pompier maaw ka taa se maa minnu bɛ yen bi n'olu kan ka safo panneau solaire yɔrɔ moto dɔ bɛna d'olu ma olu k'o kɔlɔsi Sanakɔrɔba ta ale ni Cagadugu Jalakɔrɔ olu motow bɛɛ lajɛlen bɛ a la moto in kɔni ko 100 o de bɛna na di garde nationale ma ka 100 fana di polisi ma ka 100 di sapeur pompier olu ma ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jɔ kɛ n'a ye Dawudu ko k'u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ ko sabula k'a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jamana yɛrɛ ka wagane kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaaw ye ko olu de ye wari di ka se ka moto in san ko nin ye kun fɔlɔ ye ko dɔwɛrɛw bɛ sira la ko ka na le nka fala ye gendarmerie brigade caman bɛ yen foyi t'olu bolo dɛ a t'u bolo dɛ u b'u sen de la ne ye zon ye ne b'a dɔn e b'i sen na ne bɛ kuma e fɛ yan brigade caman de bɛ hali nɛgɛso t'u bolo donc siɲɛ wɛrɛ u k'u hakili to brigadew fana na u k'olu lajɛ olu fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min jamanajɔ y'i ka mɔgɔw hakilina de lamɛn degun bɛ mɔgɔ jamanadenw kan olu k'a dɔn donc Dawudu a ye nin baara in kɛ bi jamanakuntigi ale tɔgɔ la min ye minɛnw ye sa ko olu kɔni bɛna na di Yaya Sangare na ale ye inspecteur général de police ye k'u y'a minɛ k'a bila kaso la dɛ waleya in nana cogo di Yaya Sangare ko ale tun bɛ kiiri de la sigida 5nan n'o ye commune 5 ye olu de kɔni y'a kiiri k'a bila san 1 kaso dafalen na tek k'a kan ka t'o kɛ min ye Yaya Sangare ale tun minɛna commune 4nan tribunal fɛ k'a bila kaso la ko sabula ani dɔ tun bɛ ɲɔgɔn na dugukolo ko dɔ la o ko senfɛ sa maa min n'o tun bɛ ɲɔgɔn na ko a minɛlen ka bila kaso la yaasa a bɛ se ka bɔ cogo min a denkɛ n'o o yɛrɛ bɛ kaso la bi kun wɛrɛ la min n'ale ta in tɛ kelen n'o ye Alpha Yaya ye o ye wari in sara fo ka taa se 1,110,000 ma o 1,110,000 min sarala maa min tɔgɔ ye ko Yamadu Keyita o ko kɛra ten cogo la Yaya Sangare ale bɔra a bilara liberté la sabula min ye denkɛ o sera ka wari sara nka ko ale bilalen ale y'i ta kɛ juge bɔrɔtɔli ye k'ale ye wari min sara ko wari taara di greffier ma ko greffier y'o ŋanamu ko tribunal Ture ka yɔrɔ ko Ture ninnu y'a ŋanamu ko k'a dun u y'a wele k'a fɔ a ye ko kɛra cogo min i denkɛ ye wari sara a y'a sara ni chèque ye a dira Yamadu ma directement la a dɔrɔmɛ 1 ma jigin anw fɛ yen k'u y'a wele k'a kuma ɲɛfɔ a ye min ye Yaya ye ale ma sɔn fiyewu procureur Ture
ale ni juge d'instruction min bɛ yen u kɔni k'olu tɔgɔ tiɲɛna ko la kosɛbɛ o de la olu fana y'u ta ka da bɔgɔ jeninen kan ka taa n'a ye sigida 5nan o tribunal la o an ka cɛ b'a la koyi maître Cheikh Umar de y'a ka sonal donbaga ye donc ko sigida 5nan kiiri tigi i b'a dɔn o bɛ maa min bolo o ye Usmani Fati Ayidara ye ale de fana filɛ nin sa ka min ye général ye k'ale ka kiiri kɛ kiiri kɛlen u ye a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ye min kɛ k'a ye magistrat 2 de tɔgɔ tiɲɛ n'o ye Bubakari Sumare ani Sidiki Jara ye Yaya Sangare u y'a wele k'a ɲininka dalakan na k'a ka kiiri kɛ k'a yira a la k'a fɔ ko a nɔ t'a la sabula a ye min fɔ o ye nɛnini ye ka ɲɛsin magistrat ma k'u t'u ka baara la k'u y'a bila ka taa kaso la san 1 kaso dafalen k'a kan ka o kɛ sɛbɛn in an y'a sɔrɔ Musafa Mayiga ale y'a bila bɔlɔlɔ sira kan bi sɔgɔmada in na kiiri ko hukumu kɔnɔna hali bi Falaye tribunal min bɛ senna sa n'o ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen a k'a kuma ndayinnen don ye dɛ a ndayinnen don Bamakɔ dɛ k'a ndayinnen don ye kosɛbɛ kiiritigɛlaw k'u yɛrɛ maaw talen don maa dɔw ka ko dɔw yɛrɛ fɛ fɔlɔ nka n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don o la Sadio Kamara ale tun bɛ Moritanikaw fɛ yen Moritani jamanakuntigi ale tun ka kalikan bɛ yen n'o ye fanga tali ye o baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra ale ɲɛna n'o ye El Ghazouani ye jamana ɲɛmaa caman tun bɛ yen AES jamanaw k'u bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bila ka taa Niger ale ka premier ministre tun b'a kɛnɛ kan Mali ale y'i wasa don Sadio Kamara la k'o bila ka taa polisiw yan k'u ye maa dɔ minɛ sa maa min ni ale kɔni a si bɛ san 30 la ko ale kɔni ale ɲɛ tana de tun kɛlen don npogotigi fitinin dɔ ye n'o bɛ san 13 la npogotigi k'a y'a bon n tɛna se ka n da don nin na ani silamɛw kan ka ɲɔgɔn ye sisan k'a kɔni pati sangana de layi hakili b'a tɔ faamuya o la sa ko polisiw u ye tɛgɛ kɛ kamalen na k'a minɛ 6e arrondissement polisiso la ka taa ɲininka a dalakan na k'a tilara a dalakan bɛɛ la ye n'Ala sɔnna ma min ye commune fɔlɔ parquet ye u y'a bila ka taa ye a ka kiiri o kan ka kɛ Burkinakaw fɛ yen olu y'u ka gouvernement falen dɔɔni ka maa kuraw don yaasa ka se ka falenni kɛ nka dɔw fana bɔra u jɔyɔrɔ la ka taa jɔyɔrɔ wɛrɛ d'olu ma n'u y'u ka gouvernement yɛlɛmali cogoya la sa ministre min tun bɛ adamadenya kow kunna u ye ale jɔyɔrɔ minɛ ala ka maa kura ladon ale nɔ na ministre min bɛ yen n'o ye Roland Sɔnba ye na ale kɔni tun bɛ u ka transport ko kunna sa u y'ale bila ka taga farikolo ɲɛnajɛ ale ni chiffres ka ko ni baara dege ko la Bubakari Sabadogo ni ale tun bɛ u ka ministre so kunna n'o o tun ye baara dege ko ye sisan kɔni u y'ale kɛ sanayɛlɛ kalanso o ministre ye o yɛlɛmaw de kɛra Burkinakaw fɛ yen Burkinakaw fana fɛ yen hali bi Falaye min ye u ka conseil supérieur de la communication a kuma kun cayara kosɛbɛ ko ɲɛmaa kura o sigira o kunna maa min sigira a kunna sa sariyatigi don Modeste Ouedraogo ko ale de kɔni kan ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ n'a fɔ an ka accueil ale ɲɔgɔnna Nations Unies k'ale ye weleweleli da kɛ ko waleya min kɛra Burkinakaw Guinekaw fɛ n'o ye Dadis ninnu nɔ minɛli ye k'u bila kaso la k'a waleya diyara ale a bɛnna ale ma min ye u ka jamana kɔnɔna na ye Laginɛ Josariya lafasabaw n'a lafanabaw olu kɔni caman wulilen don maa dɔw bɛ yen olu ko k'olu jara ni kiiri ye olu ka hakɛw bɛna bila o kɔnɔna na dɔw fana ko k'a ma bɛn olu ma ko sabula ko a kɛra cogo min ko maa dɔw bɔra la k'a sɔrɔ olu ye kojugu kɛ nka bi ko min ye Laginɛ fanga ye k'a kɛlen don k'a ta k'a kɛ politiki ko ye ko kiiri k'a politiki ko la ma d'u bolo dɛ ko nka ko u k'u hakili to a la ko sabula u yɛrɛ fana ye faransɛla fanga de ye ko caman bɛ senna o fana fɛ yen Senegal Diomaye Faye ale kɔni ye a yɛrɛ ka nafolo minnu b'a bolo so mun b'a bolo minɛn mun b'a bolo a y'a bɛɛ lajɛlen dan tigɛ sisan sa ko k'u ka jamana ɲɛmaaw k'u ka wuli ka jɔ kɛ dɛ ko faso ka baarakɛyɔrɔ 70 Falaye wɔlɔfɔw bɛna an fɛ yan sɔɔni ko ka don yen ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu min kɛra ye san tɛmɛn'o la ko k'o kimɛli kɛ ko k'o jaabi d'a ma joona dɛ baarakɛyɔrɔ 70 Diomaye Faye kelen a ko ale ti ala ye ale t'a kira ye ale ti maa ye maa min ni maaw b'o o sujuru bi o ye ko wa ko maa si kana ale photo bila a ka bureau kɔnɔ dɛ k'u denw u muso an'u faw photo bila u ka bureau kɔnɔ k'ale tɛ photo foyi ale tɛ fɛ maa si ka photo dulon a ka bureau kɔnɔ k'ale maaninfin de ye ale tɛmɛsenna ye i den
i fa i muso k'i k'olu bila ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ miiriya ɲumanw di i kunna i k'olu bila ye nka ale ayi i b'a dɔn an ka jamanaw kɔnɔna na u ye nin ye tubabuw de la tubabu ɲɛmɔgɔw de b'a fɔ ko k'aw foto dulon baarakɛyɔrɔ jamana dɔw la e tɛ nin ye ta yan i bɛ taa sɔrɔ biro bɛ e yɛrɛ de ka foto ye donc ko an ye nin ye tubabu la ko o ma bɛn ale kɔni ko k'a to la nka yan'o cɛ fana a kun y'a jira k'a fɔ n'a nana ka bɔ dugu la minisiriw baden ni jamana bɛɛ bɛ taa kunbɛn cogo min a y'o fana bali k'a ma se o la n'ale nana ale bɛ mɛlɛku ka don k'o ka ɲi nka wɔlɔfɔw fɛ yen falaye ko Ukraine a ambasade min bɛ Senegalikaw fɛ yen ale kɔni y'a jira a ka bɔlɔlɔ sira fɛ ko min ye Ukraine ye k'a sen donna anw ka Tɛnzawatɛni kɛlɛ la ko wa k'a y'a kɛ ko fo ka s'a dan na san 2022 ale Ukraine kelen a kun y'a sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ siraw kan k'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka mercenaires ɲini ko ka olu ta ko k'u bila baara la Senegal gouvernement ale ye wulikajɔ kɛ o la k'u k'o b'u ka bɔlɔlɔ kan yɔrɔnin kelen u y'a jigi suko ni dugusajɛ cɛ ka ko zeyin kabini kunna sini a bɛ ni kana tile 3 bɔ sa min ye Ukraine ambassade Senegalikaw fɛ yen a kɛlen don ka nin bila a ka bɔlɔlɔ kan ko olu ka sɔrɔdaso k'u b'u fo k'u ye waleya min kɛ ka terroriste dɛmɛli min kɛ Mali fɛ yen k'o diyar'u ye ko a bɛnn'u ma k'o tuma na ko Diomaye Faye ni Sonko sigilen don ka mun kɔnɔ n'u tɛ kuma ninnu fɛ dɛ maaw kɔni a kuma cayalen don bɔlɔlɔ kan bi tile 2 in na dɛ ko u ka sigana bɛ ka don u ka ko la ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye Nigeria Bola Ahmed Tinubu k'a b'a ɲini a ka jamanadenw fɛ k'u ka sabali fala u bɛ fɛ ka Nigeria jeni kabini kunu u bɔra ka bɔlɔw minɛ u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ kari fɛn fɛn fanga ta ye maa bɛ yen ko i ni fanga ka di u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ kari ko sɛgɛn dɛsɛ baara sɔrɔbaliya min ye kɔli ye dumuni tɛ sɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ baara tɛ ka kɛ foyi tɛ ka kɛ Nigeria dugu bɛɛ bɔlen don su in na jamanakuntigi ale ye dantigɛ k'a b'a ɲini fɛ Ala a n'a kira kama k'u ka sabali ko fɛɛrɛ na ɲini ko in na k'a y'o fɔ o ye polisiw ka yɔrɔ tɔ bɛɛ jeni donc Nigeria gaz lacrymogène kɔni cira ka dɛsɛ jama la surankaw olu y'a jira k'a fɔ k'u ka général ko Ala y'o kisi ale tun bɛ wulikajɔ dɔ la u ye drone fili ale ka drone kɔni o m'ale sɔrɔ ko wa ko maa minnu b'u fɛ yen n'u b'a fɔ olu ma sa ko force de soutien rapide ko n'u tɛ kuma tuguni u n'u tɛ kuma sini ko nin y'a bannen ko bɛɛ k'i fasa ja Irisilakaw olu ni lamɛrikɛnw olu ye kɛlɛkɛden falen kɛ ko nin yɛrɛ tɛ kɛlɛkɛdenw nin kɔni ye duguden falen de ye ko Irisilakaw ye maa 15 laɲini min kɛra Amérique fɛ u y'olu bila Amérique fana y'u ka maa 15 bila Turki ale de kɔni ye kumaɲɔgɔnya in kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ maa falenni ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Turkikaw fɛ yen pankuru nana ni ninnu ye ka taa ni ninnu ye jamanakuntigi 2 bɛɛ lajɛlen taara i ka maaw kunbɛn falaye ko maa kan k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ ko kuma bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ ko maaw kan'u ta u dusu fɛ wa fana ko min ye nanzara jamanaw ye u kɛlen don ka ba don u ka jamanadenw na dɛ ko kala mana sigi misikara jarati k'u ka jamanadenw na k'u bɛ wuli k'u jɔ wa k'u ni maa tɛ ɲɔgɔn tufa min na o y'u ka jamanadenw ka hɛrɛ ye n'an bɔra yen Bangladesh polisiw k'olu ye denmisɛnnin caman labila olu fana tun ye muruti boloda ko f'u ka t'u ka assemblée ci koyi ko baara tɛ ka sɔrɔ foyi fala diɲɛ fan bɛɛ ka kala nin waati in na wa k'u ye denmisɛnninw bila k'o ye dɔ fara yɔrɔ jeni kan koyi polisiw yɛrɛ dɛsɛra pewu jama la sabula ko degun bɛ yen Kamala Harris ale ye Donald Trump jaabi Donald Trump ko a tɛ a bɔyɔrɔ dɔn k'a t'a ka k'a t'a ka siya dɔn a ko Donald Trump ma tiɲɛ fɔ fiyewu k'ale b'a bɔyɔrɔ dɔn ale b'a dɔn a ye maa min ye ale b'o dɔn ko wa fana ko ni a ye nkalon wɛrɛ tigɛ ka d'ale la ko kuma b'ale yɛrɛ fana fɛ ka f'a ma koyi Trump ko n'o don k'a ka suma a fan fɛ ko ale da ma lotise dɛ ko ni nin y'i k'ale ka don o don débat la k'a bɛ taa n'a lebu bɛɛ ye kɛnɛ kan ayiwa u ka jamanakuntigi sigi a tɔ tora tile 99 ye k'a daminɛ bi la farikolo ɲɛnajɛ la sa Jeux olympiques Maroc ye mɔnɛ bɔ farafinna la bi u ye États-Unis minɛ ka 4-0 k'o la o ye Maroc taalen demi-finale la n'Ala sɔnna a ma an na tila ka o tɔ lajɛ Français olu ka judoka ba in n'o ye Teddy Riner ye ale kɔni ale ye sanu pembe sɔrɔ bi fala ye
o kɔni b'a yira sa k'a fɔ ale kɛra ɲuman tɛ ɲuman ma da ye koyi sabula n'i y'a jateminɛ san 2012 lɔndurukaw fɛ yen a ye sanu sɔrɔ san 2016 iriyokaw fɛ yen a ye sanu sɔrɔ ɲinan faransi a yɛrɛ fɛ yen o bɛna na kɛ a 4nan de ye wa a kɛra maa ye bi maa min n'o ɲɔgɔnna sɔrɔ ka dɔgɔ Jeux olympiques ale hukumu kɔnɔna na faransi ka don ko Jeux olympiques hukumu kɔnɔna na fana Falaye k'u ye muso minnu bɛ yen n'olu taara n'u denw ye k'u ye jardin d'enfant dilan olu ye n'i bɛ taa boli i bɛ taa k'i den to yen ou bien n'i ba nalen don i ba b'a minɛ k'u y'o kɛnɛ sigi u ka village kɔnɔna na yen village min n'o bɛ Paris yɛrɛ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ fana ye Jeux olympiques la o ɲɔgɔnna ka kɛ ko sabula o tun tɛ kɛ aw ka arabumuso a ko k'ale ka sira tɛ maa la koyi k'ale nakun y'a ka box la ale si bɛ san 25 la a fɔra k'ale kilo o ye 66 ye ale bɛ se ka min kɛ ninnu fana bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ wa ko maa si m'a bali ko a ye muso in kirin k'a bɔ k'a bin seconde 46 kɔnɔna na italiyɛni o fana dun fana bɛ san 25 de la dɛ k'a ko muso in ka bolokuru ye kamalenkɔrɔ bolokuru ye ko k'a sɔrɔ ko kamalenkɔrɔ bolokuru tɛ Falaye Coupe d'Afrique min kan ka taa sifu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye U20 ye ko Mali ale kɔni bɛ groupe B de kɔnɔna na ani Senegal Mauritanie ani Gambie anw ka ko bɛ kɛ Liberiakaw fɛ yen k'a daminɛ septembre kalo tile 15 ka taa bila a tile 30 la an bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin Umu Sangare ma k'a fari man di a la n'o y'an ka la diva ye an b'a fɔ sa ko ala ka bana ban pewu ala k'a segin a yɛrɛ ma Umu Sangare ale tɛ maa ni ye an ka jamana kɔnɔna na maa min don a ye musow ka kɛlɛ kɛ ka se fɔ a dan na fasoko kɛlɛ a y'o fana kɛ a cɛ sirilen don yiriwali siraw fɛ an bɛ dugawu don kɛ sa ko bana ko ala k'a fiɲɛ bɔ k'ala k'a ban pewu an bɛ an ka cɛkɔrɔba an b'o fo n'o ye Seydou ye min ye Madina Jara ye k'ale fana fo Atlantakaw fɛ yen Mohamed Lamine Kokayina k'ale fana fo Las Vegas maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo Falaye sisan sa an bɛna an ka maa bisimilalen ale wele ka na an ka kɛnɛ kɔnɔna na yaasa an ni olu bɛ se cogo min na ka baabu kɛ baabu min bɛna na tali kɛ nin waati in na jamana bɛɛ lajɛlen wulilen don ko ka se k'a dɛmɛ a bɛ se ka dɛmɛ cogo di baara jumɛn bɛ se ka kɛ min ye Cheikh Ahmed Tidiane Diallo président de la jeunesse du groupement spirituel des leaders musulmans ale b'an bolo olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka kɛ ni ko in ye u bɛna baara minnu kɛ an'u ka laɲiniw ye mun ye sɔɔni sisan an ma ale ladon an ka kumaso kɔnɔ an n'a bɛna na baabu o daminɛ. filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an y'a fɔ an na cogo min na bi tilegan in na min ye Cheikh Ahmed Tidiane Diallo n'ale groupement de leaders spirituels musulmans jeunesse ɲɛmaa ye an n'ale de bɛna na masala Oustaz Diallo i ni su i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ su in na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn alhamdulillah an b'a fɔ n ko i bisimila inshallah ayiwa an b'a dɔn kɔni k'a fɔ min ye groupement de leaders spirituels musulmans ye cɛkɔrɔbaw ka bureau an b'o de dɔn kosɛbɛ Oustaz Cheikh Ousmane Madane Aidara ale ni Cɔnari Cam ninnu ka taa se Kunta ninnu ma olu b'ale de kɔnɔna na donc aw y'olu ka chiffres ka bolofara o nana cogo di
alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada. An bɛ seli danfɛnw na fɛsɛmanti kan n'o de ye alakiraba muhamad sallallahu alaihi wasallam a n'a so dunkew a n'a ka sahabaw ani maa o maa y'i sen da olu sen da nɔ ɲuman na fo ka taa se alqiyama jɔdon ma. Ya rabbi nɛnɛ o ala k'an ye o jamakulu sanuman na. Alhamdulillah ko tɔn o tɔn ni denmisɛnninw t'a la o b'a yira k'a fɔ ɲɛta to o tɔn na. Donc o kama cɛkɔrɔbaw caman u y'u seko kɛ u ye jamana in bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sufi jamana don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali silamɛya donna Mali kɔnɔ cogoya min na o kama i y'a fɔ cogoya min na an fa an'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale wuli ka jɔ kɛ ka fara ka don an ka cɛkɔrɔbaw kan kɛlɛ in waati la an y'a ye k'a fɔ nord fan fɛ maaw nana ka na ni silamɛya tɔgɔ ye ka silamɛya birifini don u yɛrɛ la ka sɔrɔ banmanciw ni bandiw ni escroqueries don o kama ale donna an ka cɛkɔrɔbaw kan zawiyaw kɔnɔ k'a fɔ a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ɲɛ bɛ min na ka na o tɛ silamɛya dɔ ye sabula a nana dugu o dugu la a nana sɔrɔ silamɛw de bɛ yen nana sɔrɔ u bɛ misiriw de bɛ yen nka o n'a ta bɛɛ u nana ka maaw faga ka bingaliw kɛ ka kaburuw ci o kama fara ɲɔgɔnkan in nana cɛkɔrɔbaw ka niveau la cɛkɔrɔbaw caman bɛ yen olu fatura bi ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba b'o la n'o ye alimam Muhamad Musa Jallo n'o ye Torokɔrɔbugu alimami u caman fatura caman fana banana o kama hakilina nana ka na ni jeunesse ye walasa ka baara in ta ka continuer n'a ye inshallah. Maa bɛ cɛkɔrɔba ninnu dɛmɛ cogo di sisan? A bɛ mun de kɛ? An b'u dɛmɛ u ka hakilinaw la hakilina ɲumanw caman bɛ bɔ olu de la olu de b'an bilasira k'a fɔ o kuma a ye nin wulikajɔw kɛ o kuma an bɛ wuli ni o wulikajɔw ye. Donc olu hakilina ɲumanw bɛ cɛkɔrɔbaw la sabula olu mɛnna terrain sanfɛ ko denmisɛnnin sen na ka teli nka a tɛ kungo dɔn kuma cɛkɔrɔbaw bɛ kungo dɔn n'u y'an bila sira minnu na an bɛ wuli ka jɔw k'o la k'o baaraw kɛ inshallah. Ayiwa Jalo aw nakunba ye bi o ye jamana ye. Kosɛbɛ. An y'a ye k'a fɔ min ye Sherif Usman Madani Haidara o conseil islamique o ɲɛmaaya fana b'a bolo. Kosɛbɛ. Araba tɛmɛnen a bɔra ka dantigɛli kɛ ko a ɲininen don bɛɛ fɛ mɔgɔw ka dugawu kɛ sɔrasiw ye an ka dugawu kɛ jamana ye a fɔlɔ o ye gɛlɛya min b'an ka jamana kɔrɔn fɛ filanan o bɛ tali kɛ min na o ye sanji ye ale bɛ ka degun minnu kɛ Kosɛbɛ. mun labɛnnen don aw yɛrɛ bolo o ko hukumu kɔnɔna na. Bon alhamdulillah i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na o conseil ɲɛmaaba n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara bɔra ka laseli min kɛ ka weleweleda bila Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i seko kɛ duwawu ye jamana ye jamana bɛ degun min kɔnɔ bi o kuma an ka kɛlɛcɛw n'o ye faama ye u bɛ kɛlɛ min na bi o kuma a ka kan bɛɛ lajɛlen k'u kɔkɔrɔma don a ka kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnden ɲuman bɛɛ lajɛlen silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan bi ka ninnu dɛmɛ k'u soutenir ka u hakili lafiya k'a yira u la k'a fɔ maaw b'u kɔfɛ yan minnu bɛ k'u dɛmɛ hakilinaw la minnu bɛ k'u dɛmɛ farikolo la o kuma o tɛ taa fo duwawu ka kɛ u ye donc o wulikajɔ kɔnɔna la ani k'o kuma in lawaleya jeunesse y'a ye k'a fɔ an ka duwawu don kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ an ka faama ninnu ye o kuma o de kama an y'o hakilina ta an bɛ n'o kɛ dimanche don ni ala sɔnna ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka duwawu kɛ jamana de ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an balima minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'olu kɛlen don bi k'u nin di faso ka se ka lafiya n'olu kɛlen don k'u ka denbaya to u kɔ k'u denw to u kɔ ne ni e an b'an ka denbaya la an lafiyalen don sabula dɔw de bɛ k'u nin di dɔw de bɛ ka marifa ta walasa jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin jamana denw ta la cogoya min na donc o ka kan an ka olu kɔkɔrɔma don ni duwawu ye o kuma i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na ko bɛɛ lajɛlen duden bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ du kɔnɔna la o kuma anw ye silamɛw ye anw ye diinɛ laselaw ye anw tɛ se marifa ci la nka an bɛ se jumɛn na o ye duwawu ye duwawu ani ala wele ɲuman an y'o de kalan wa an b'o de ɲɛdɔn kuranɛ kalanni ɲuman an b'o de ɲɛdɔn o kuma ala dogolen tɔgɔw an y'o de ɲɛdɔn wa an bɛna to ala dogolen tɔgɔw de wele ka Alahu subhanahu wa ta'ala wele ka kuranɛ kalan ka dalayilu kalan ka yasiniw kalan ka ɲɛsin an ka faamaw ma walasa ala bɛ se k'u senw sabati cogoya min na ala bɛ se ka sebaya di Mali ma cogoya min na inshallah. Ayiwa ne yɛrɛ bɛ seli misiri dɔ kɔnɔ
ne kɔni ka seli heure bɛɛ tɛ taa dɛ mais n bɛ taa fajiri la n alhamdulillah y'a ye k'a fɔ karamɔgɔ n'o ye Udu Kone a ko kunutu ye mun de ye kunutu o ye duwawu de ye ka duwawu kɛ ni ko gɛlɛnw kun nana alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ kunutu kɛ kunutu ye jumɛn ye k'a to seli kɔnɔ o kuma dɔnnibagaw fɔlen no ɲɔgɔn kɔ a la anw bɛ mazhabu min na n'o ye Imam Malik ka mazhabu ye ale b'a kɛ yana ka taga a birili la yana ka taa birili la n'a ye misaliya la fajiri sisan n'a tilala suran laban na fajiri la rakan filanan na yana ka biri o kuma a bɛ kunutu kala aha donc a bɛ Ala wele o waati Ala wele jaabi aha a bɛ Ala wele ka Ala dugulen wa kumaw fɔ Ala tɔgɔw minnu ka d'a ye alakira sallallahu alaihi wasallam o de ka di Allah subhanahu wa ta'ala an fana b'o kɛ dimanche ni Ala sɔnna mais a bɛna daminɛ heure jumɛn an b'a daminɛ ni fitiri selila dɔrɔn an b'a daminɛ a dɔn ni fitiri selila inshallah o kɔrɔ mɔgɔw ka se ye kabini lansara waati donc k'a daminɛ fitiri la sa fo ka taa aw tila an bɛ kuranɛ caman kalan an bɛ dalayilu caman kalan an bɛ yasiniw caman kalan an bɛna jeliw fana bɔn Allah subhanahu wa ta'ala ye walasa Ala ka sebaya di an ka cɛdenw ma cogoya min na Jalo an y'a ye k'a fɔ maaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma caman kuma tɛ ni fasoko kuma fɔra kosɛbɛ dɔw b'a fɔ ko nin y'aw dontɔ ye politique la ko n'o tɛ ko aw man ka kuma nin na k'an ka k'aw to yen ko bɛɛ ka dugawu kɛ i yɛrɛ ye jamana bolo yalama e yɛrɛ bolo daluya bɛ min b'a jira k'a fɔ ko nin yamaruyalen don aw ka nin kɛ wa fo ka damatɛmɛ kɛ a dɔ ye hadisa dɔ bɛ yen kumaw caman b'a la ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam hubbul watani min al iman ko limaniya dɔ ye k'i faso kanu kuma caman bɛ hadisa in na n ka kuma t'o nɔfɛ nka n'i ye kow lajɛ n'i ye siraw lajɛ i b'a ye k'a fɔ Seydina Ibrahim alayhi salam kira Ibrahim ale ye duwawu kɛ Maka ye o de ye Makan kɔrɔta sinon Makan bɛɛ kun ye Nabiyala Ibrahima Makan bɛɛ kun ye kungo kolon dɔrɔn de ye foyi kun tɛ yen hali ji kun tɛ yen mais ale de ye duwawu kɛ Maka ye bi Makan b'o nɛɛma la alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye duwawu kɛ Madina ye a bɔra Maka sabula Makankaw y'a gɛn donc a taara sigi Madina a ye duwawu kɛ Madina ye o kama bi Madina bɛ nɛɛma la n'i donna Madina i dusu lafiyalen don dugu min don a sanuyalen don a jɛlen don basigi bɛ yen i bɛ yiriden o yiriden ɲini diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ Madina ka sɔrɔ u yɛrɛ tɛ sɛnɛ kɛ sɛnɛ dugukolo tɛ mais alakira ye duwawu min kɛ o de y'a to Madina kɛra ten ne ni e anw ka Maka n'an ka Madina o de ye Maliba in ye ni Mali jara a bɛ diya anw de la ni Makan jara a bɛ diya Makankaw de la ni Madina jara a bɛ diya Madinakaw de la o tuma anw ka Maka n'an ka Madina o de ye Maliba in ye ni Mali in sumayara a bɛ suma anw de ye a bɛ sumaya an n'anw ka denbaya de ye anw de bɛ lafiya o tuma maa min bɛ nord la bi lafiya t'o ye dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛzɛn tɛ nin maaw minnu bɛ yen bi sunɔgɔ tɛ yen dɛ anw bɛ yen an bɛ ka kuma bi an hakili sigilen don sabula dɔ de bɛ yen an balima dɔ de bɛ yen maliyɛn dɔ de bɛ yen o de kɛlen don ka nin di ka faso ta k'a da kɔ la walasa anw bɛ se ka lafiya cogoya min na o tuma n'anw ma miiri o la o b'a jira k'a fɔ anw t'an yɛrɛ de fɛ f'an ka kɛ faso in fɛ f'an ka faso in de bila ko bɛɛ ɲɛ n'o kɛra anw yɛrɛ de ka mɔgɔ ko tɛ o jamana ko de don ɲɛmɔgɔ ko tɛ k'a fɔ nin de bɛ fanga la nin de bɛ n'i ma duwawu k'o ye bi ni jamana binna e tɛ bin wa an bɛɛ bɛ bi Ala k'an kisi o ma wa ni jamana wulila an bɛɛ de bɛ wuli donc a ka kan bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in de bila an ɲɛfɛ o tɛ politiki ko ye bali o ye diinɛ ko yɛrɛ de ye o ye hakilimaya ko de ye o ye dusuko de ye o ye faso ko de ye. Ayiwa Jalo an b'a dɔn k'a fɔ min ye Ijuma ye ale bɛ yen kosɛbɛ groupement caman bɛ yen min ye silamɛ denmisɛnnin ye kosɛbɛ dayɛlɛlen don an bɛɛ ye wa dayɛlɛlen don Mali den bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali den bɛɛ a préciselen tɛ silamɛ dɔrɔn kan ayi an mago bɛ bɛɛ de la bɛɛ lajɛlen u ka na u k'u ka duwawu kɛ alakira y'a ka misiri dayɛlɛ chrétienw ye k'u bɛrɛ bɛrɛ a kɔnɔ k'u bisimila a kɔnɔ chrétienw yɛrɛ fana ye silamɛw bisimila tumana min na ni u gɛnna ka bɔ Maka o la an bɛɛ de ye balima kelen an bɛɛ de ye faso kelen nin ye faso ko de ye diinɛ ko tɛ bɛɛ bɛ se fɛn o fɛn na Ala wele la i cɛsiri o la
walasa jamana in bɛ se ka basigi cogoya min na ya rabbi ala ka basigi don an faso kɔnɔ inshallah. O kuma sisan aw bɛna na ko yɛrɛ kɛ cogo di fitiri mana seli ka ban ni ala sɔnna a b'a daminɛ ni fitiri seli safo banna sera don ni fitiri seli banna an bɛ kuranɛ kalan ka dalayilu kalan ka yasin kalan ka ala dugulen tɔgɔw wele n'o banna an bɛ sadakalaw kalan n'o banna kuma minnu b'an fɛ jamanadenw ko ɲɛsin jamanadenw ma hakilisigiw la ka jamanaden bɛɛ wele a ka ca la maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ maa si t'a dɔn nka ale ni ala ka di n'a y'a da waga k'a fɔ ala ye k'a ka min kɛ a b'o kɛ o kuma ka jamanaden bɛɛ lajɛlen wele i n'a fɔ conseil ye wele bila cogoya min na walasa an k'an faso in bila ɲɛfɛ ka dugawu kɛ an fasow ye inshallah. an balakaw b'aw ka tɔn na an balakaw b'a la olu fana welelen don inshallah. est-ce que bani ka misiri bɛna san bɛɛ kɔrɔ ayiwa ni ala sɔnna an fa n'an karamɔgɔ misiri belebele b'a bolo sanfɛla bɛ yen dugumala bɛ yen wa inshallah taala sécurité kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ labɔ biiznillah inshallah. ayiwa nin kɔni ko mana sigi sen kan an b'a dɔn k'a fɔ diinɛ mɔgɔw yɛrɛ tɔnbolo minnu bɛ yen fana n'o ye imama ni limamaw n'a tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen est-ce que fana u ka ɲɛmɔgɔw bɛ se ka na kɛnɛ in kan n'a sɔrɔ a kɛlen don ka u fana sigiyɔrɔ labɛn a ko la. kosɛbɛ an kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen de sigiyɔrɔ labɛn maa o maa nana ni ala sɔnna i b'i sigiyɔrɔ sɔrɔ quel qu'en soit i kɛra diinɛ ɲɛmaa ye i kɛra politiki maa ye i kɛra maa o maa ye i kɛra gouvernement maa ye i kɛra maa o maa ye n'i nana ala barika la an bɛɛ lajɛlen dusukun ka kɛ kelen an ka ɲɛsin ka ala wele walasa ala bɛ jamana in sumaya cogoya min na. ayiwa Jalo mun yɛrɛ ye tɔɔrɔ kelen ka tɛnza Watani ko in mɛn parce que a kuma cayara kosɛbɛ mun ye aw yɛrɛ tɔɔrɔ. wallahi min y'an tɔɔrɔ an y'a ye k'a fɔ an balimaw ni an sinjiw de bɛ yen minnu sara minnu joginna u fana n'u ka denbayaw de bɛ yan u denw de b'u kɔfɛ minnu sara an bɛ dugawu k'u ye silamɛw minnu b'u la ya rabbi ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu yɛrɛ joginnen don ala ka kɛnɛya ɲuman di an n'u ma o kuma minnu yɛrɛ sen bɛ kɛnɛ sanfɛ ala ka n'u sabati donc a man di maa si ye i ka fatu k'i ka denbaya to a man di maa si ye i ka bana o kama an y'a ye an balimaw de don an maliyɛn ɲɔgɔnw don olu de b'an ni juguw cɛ o kuma a ka kan bi an ka hakilina ɲuman sɔrɔ k'olu sɛgɛrɛ ka dugawu kɛ u ye sabula an bɛ se o de la nka n'anw bɛ se marifaci la an kun b'o ta nka anw bɛ se min na o ye kɔlɔsi ye o ye kuranɛ kalan ye wa ni ala sɔnna an b'an se k'o k'o la biiznillah. ayiwa nin waleya in kan ka kɛ sababu ye i ka se ka welewelemada fana kɛ bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ nin ko ninnu ɲɔgɔnnaw mana kɛ aw yɛrɛ bolo silamɛ diinɛ bɛ mun ɲini mɔgɔ fɛ nin waati gɛlɛman ninnu kɔnɔna ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma. an y'o de fɔ silamɛ diinɛ f'a ka faamuya silamɛya o ye bɛn diinɛ de ye o ye keleya diinɛ de ye o ye basigi diinɛ de ye silamɛya tɛ maa si wele ka taa violence la alakira ma maa si bila violence la bali alakira kun ye pɛɛma de ye alakira kun ye maa ye min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan ale tɛ maa ye o de la kuranɛ b'a fɔ an ye walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik ne ye alakira kun ye maa dusu jalen ye k'i ye maa ye min tɛ maaw fɛ bɛɛ kun bɛ boli ka bɔ i kɔrɔ nka e ye alakira e ye maa min bɛ hadamadenw fɛ maa min dusukun ka magan donc silamɛya y'o de ye silamɛya ye bɛn diinɛ karama diinɛ hinɛ diinɛ ka miiri i maa wɛrɛ ɲɔgɔn na hali ni silamɛ tɛ ka jɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i ka jamana dɛmɛ kɛnɛ kan ani gundo la donc silamɛya y'o diinɛ de ye o de kama o dusukun de b'an na ka ɲɛsin an ka jamana ma o kuma maa minnu bɛ jamana in kunna bi ala subhanahu wa ta'ala ka dili don ala ka kɛli don ala de bɛ fanga di maa ma wa ala de b'a minɛ maa la n'a y'a di min ma don min na dugawu ɲuman kɛ o ye ka hakilina ɲumanw don o la ya rabbi ala k'o kɛ faso yiriwali hakilina ɲumanw ala k'o don o la o kuma ala ka an n'u senw sabati ya rabbi. ayiwa aw ye silamɛ diinɛ denmisɛnninw ye groupement leader sécuritaire musulman jeunesse aw ye o ɲɛmaa ye nka an bɛ fɛn caman an ka jamana kɔnɔ est ce que aw bɛ kuma olu la wa bɔlɔlɔ sanfɛlaw la diinɛ ko ni bato ko ni wajulu ko ni kutuba ninnu na est ce que aw bɛ baara kɛ olu la yaasa olu fana bɛn ka na o sira fana kɛ. kosɛbɛ an b'o baara la o yɛrɛ de kama sisan an kɛlen don ka tɔn dɔ sigi tɔn min bɛ sufidenw ani minnu bɛ wele an ka jamana kɔnɔ ko wahabiyaw mais dɔw b'u wele ko sunna donc pour que an bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an y'o tɔn fana créer n'o ye alliance ye ne yɛrɛ y'o ɲɛmaa ye fana
donc a dabɔ kun ye mun ye pour que an bɛɛ de ye silamɛ ye au lieu que an ka ɲɔgɔn kɛlɛ a ma se kɛlɛ la bɛɛ ka to an bɛɛ bɛ yirisun belebele dɔ de sanfɛ yirisun min n'a bolofara ka ca e bɛ bolofara min na to o la i k'o kɛ bonya ni karama kɔnɔ i ka maa wɛrɛ to a danbe la ale fana k'a ta kɛ bonya ni karama kɔnɔ nka yirisun yɛrɛ n'an ye maa ye k'a ju tigɛ o tuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yirisun yɛrɛ makara donc an farala ɲɔgɔn kan ala barika la o sigira sisan a bɛ kalo 6 bɔ alhamdulillah a bɛ ka firiw caman bɔ sabula n'i ye jateminɛ kɛ yanni bi cɛ yanni kalo 6 cɛ i tun b'a ye k'a fɔ réseau ka kalan maaw tun bɛ ɲɔgɔn nɛni u tun bɛ ɲɔgɔn buruja o bɛɛ ye diinɛma kelenw ye nka bi ala barika la nin sigilen kɔfɛ caman bɔra fitinɛ la a ma ban pewu nka ni ala sɔnna hali bi baaraw bɛ sen na inshallah mais don nataw la a bɛna mun ni mun kɛ o hukumu kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ cybercriminalité fana procureur sigilen don k'an bɛɛ lajɛ kosɛbɛ aw yɛrɛ dɔrɔn tɛ ala anw bɛɛ de kɔlɔsilen don yalama a bɛna na s'u ma k'a f'u ɲɛna aw bɛ ka baara min kɛ u ka se ka bɔ a kalama ko ala ko dɔn projet caman b'an bolo diinɛmɔgɔw yɛrɛ ka sira fɛ k'an ka diinɛ lase bil hikma wal mau'izati al hasana kuranɛ y'o de fɔ an ye k'an k'ale Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ lase ni kodɔn ye ani wajulukan cɛɲɛw o tɛ nɛni ye o tɛ ka dankari maa wɛrɛ la o ye ka diinɛ lase ni bonya ni karama kɔnɔ o kama projet caman b'an bolo wajulikɛla denmisɛnnin minnu bɛ bi ka u former ka ɲa k'u former ka ɲa ka kalan don u kɔrɔ ka basigi don u kɔrɔ ka maa bonya don u kɔrɔ kuma minnu cɛnɛnw minnu bɛ bɔ u da k'olu latilen u senfɛ o de kama kuma cɛnɛnw n'u bɔra bi i b'a ye an bɛ baara la dugu ma walasa k'u latilen walasa fitinɛ kana wuli donc n'i y'a faamuya sa o kɛlen don ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi pour que ka se ka ninnu kow kɔlɔsi yaasa a kana taa ka dan ye fo k'a dama tɛmɛ an bɛ baara la dugu ma k'a sɔrɔ sanfɛ baara tɛ ni kuma cɛnɛnni min bɔra an n'a tigilama bɛ sigi an b'a a n'a hakili yira ɲɔgɔn na a caman na u b'a to an ta la u b'a yira k'a fɔ tiɲɛ b'an bolo wa u bɛ segin kɔfɛ donc alhamdulillah firiw caman bɛ ka bɔ ko in na inshallah mais est ce que don nataw la a bɛna na se ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna parce que ni nin sugu bɛ kɛ waati dɔ la an b'a ye olu bɛ to ka kalan sen kɛ ala anw yɛrɛ kunnafonidilaw kunna ka mɔgɔw lafaamuya bamancɛ wale ni juga wale kɛbaa na bɔlɔlɔ sanfɛ la i bɛ se k'i kɔlɔsi cogo di kuma minnu bɛ fɔ minnu tɛ fɔ yalama n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama a la ayi inshallah an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiri docteur Mamadu Kone a bɛ cɛsiriba min na jamana kɔnɔ ya rabi ala k'an n'a fanga se a bɛ wuli ka jɔba la diinɛ sira kan walasa diinɛmɔgɔw bɛ se ka bɛn ka don da kelen fɛ cogoya min na donc an n'a bɛ ɲɔgɔn kalama nin baara ninnu na a yɛrɛ ni an faw jɛra donc a b'an minɛ a denw ye a bɛ ladilikanw caman di an ma alhamdulillah ni ala sɔnna don nataw la ko in a firiw bɛna bɔ toujours inshallah an b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ye ko an ni au conseil islamique ka laɲini kɔnɔna na ale ye welemada min kɛ o de la an ni Cheikh Ahmed Tidiane Diallo bɛ ka baabu kɛ bi ka kɛ ni groupement de liberté spirituelle musulman olu jeunesse ka bolofara ye Diallo e yɛrɛ bolo mun yɛrɛ de nana ni nin fɔɲɔgɔnkɔ bɛɛ ye bi an ka diinɛ ko la ani e yɛrɛ bolo an bɛ se ka mun k'a fura ye bi bon min nana n'a ye a fɛnw ka ca a dɔ ye kalanyɔrɔw tɛ kelen ye jamana minnu kekuyara joona olu y'u ka kalanyɔrɔw u denw bɛ bɔ ka taa kalanyɔrɔ min na u y'a kɛrɛnkɛrɛn u ma sɔn u denw ka bila ka taa fan bɛɛ fɛ n'u bɛɛ taara fan bɛɛ fɛ i taara yɔrɔ min na i bɛ na n'o idéologie de ye i bɛ na n'o hakilina de ye i bɛ na n'o faamu de ye donc e yɛrɛ bolo o de ye sababa ye donc i bɛ n'i basé o de kan k'o de fɔ misaliyala i y'a kɛ ten misaliyala ne ye kalan kɛ Egypte de ne ye san 10 kɔ de kɛ Egypte n fa ye n bila ka taa depuis n fitinin ka taa yen kalan kɛ donc ne nana n bɛ na n'o faamuya de ye o faamuya de bɛ kɛ n na donc n b'o de défend ni maa min taara Saudiya la n'o fana nana o fana n'o faamuya de don ni maa min taara yɔrɔ wɛrɛ ainsi de suite donc kalanyɔrɔw caya bɛɛ bɛ na n'i ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la surtout arabu duguw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnyaw b'u caman ni ɲɔgɔn cɛ u ka hakilinaw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de kɛra o t'o ye sinon diinɛ fɔɲɔgɔnyaw kalan sira fɛ baasi tɛ olu la donc olu bɛ ko pɔnba 4 ni sira o sira ta o la baasi foyi tɛ o la misaliya la n'a ye min ja i b'i bolo minɛ n'a ye min ja i b'i bolo jigin ne bɛ bolo de jigin dɔ b'a bolo minɛ
a tɛ ne ka seli tiɲɛ min fana b'a bolo jigin a t'o ka seli tiɲɛ min b'a bolo minɛ o kuma o fana ka seli ka ɲi donc olu ye fɔɲɔgɔnya minnu ni baasi tɛ olu la nka min ye jamana kow ni fɛnw ye o de kɛlen don sababuya ye kalayɔrɔ kow caya donc a ka kan bi an k'an ka kalayɔrɔ choisi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana in yɛrɛ labɛn ka kalayɔrɔ ɲɛnɛmaw ɲini a la an denw bɛ kalan kɛ yan an ka hakilinaw bolo an yɛrɛ bɛ dɔ to k'u kan an b'u ka hakilinaw labɛn ka ɲa n'o kɛra sababu ye o bɛ kɛ sababu ye faraɲɔgɔnyaw tɛ caya mais Diallo est-ce que yɛlɛmaba minnu bɛ ka kɛ gouvernement fɛ bi surtout bon an sen ma don a la fɔlɔ nka an b'a jigiya k'a fɔ o hakili bɛ na jigin an na don nataw la inshallah taala parce que madrasa sow fana kan ka lajɛ c'est vrai ni m'a fɔ k'u bɛ refondation o kana ɲinɛ k'a fɔ ko aw fana ni hakilinaw ni taabolo ni fɛnw bɛ misiri kɔnɔnaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen surtout Mali fanba yɛrɛ o y'o kalanbaw de ye olu de ye madrasaw kalan o de ye Mali fanba ye donc il faut que olu ka don ba la kosɛbɛ surtout kalanyɔrɔ ko c'est très très important n fa ka expérience la n ye min sɔrɔ a kɛrɛfɛ Tchad ani Tchad au conseil président kun bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ u kun bɛ ɲɔgɔn sira labɔ kosɛbɛ u kun bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kosɛbɛ a ka kumaw sen fɛ Tchadiens y'u yɛrɛ labɛn k'u ka kalanyɔrɔ choisi u ka misiriw jɔ cogo k'o bɛɛ labɛn ni misiri bɛ jɔ i b'a sɔrɔ u ka au conseil de bɛ papier bɔ k'a jira k'a fɔ ni misiri ka jɔ ni misiri kana jɔ ni wari bɛ ne kun ne bɛ n ka misiri jɔ n bɛ alimami ɲini min bɛ n ka hakilina défend o kuma o bɛ n ka hakilina défend hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ sababa ye donc n'o cayara jamana kɔnɔ a bɛ na ni fɔɲɔgɔnya ye a bɛ na ni basigibaliya ye donc il est temps jamana ɲɛmɔgɔw k'u sen don nin ko ninnu na walasa basigi bɛ na jamana kɔnɔ cogoya min na. Ayiwa an bɛ segin ka na i nakun na an bɛna kuma kuncɛ n'o ye o ye dimanche fitiri waati maa bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bankɔni na Serifu Usumani Madani Hayidara ka fɛn na ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo ani weleweleda min b'i bolo yaasa mɔgɔw bɛ se ka na cogo min na ka taa dugawudon in kɛ an ka jamana yɛrɛ ye. Inshallah donc an bɛ maliyɛn cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen wele a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan groupement jeunesse tɔgɔ la an bɛɛ lajɛlen ka taa dimanche don ka taa an fa ni an karamɔgɔ groupement leader ɲɛmaaba au conseil ɲɛmaaba Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ Seyid Serifu Usumani Madani Hayidara a ka misiri min bɛ Bankɔni Jɛgɛnɛbugu la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche don n'o bɛ bɛn le 4 août ma 19h pile o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yen an bɛɛ k'an jija fitiri an ka t'o sɔrɔ yen ni fitiri seliw sera inshallah an bɛ fitiri seli n'o banna an bɛ jɛ ka kuranɛ kalan ɲɔgɔn fɛ ka dalayilu kalan ka yasin kalan a dabɔkun ye walasa Ala ka sababu ɲuman kɛ k'a di an ka faamaw ma k'u senw sabati ka gagner k'o di Mali ma ka Mali territoire bɛɛ lajɛlen lasegin jamana taya la ya rabbi Ala k'o kɛ an ka ɲɛmaw ya rabbi Ala ka gagner d'u ma Ala k'o kɛ Alakira n'a so dunkew kama salli ala Muhammad. Ayiwa i tɛ fatiha ta an ka baro wuli inshallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ayiwa an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ye ko nin de kɛra aw tulo a n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye bi su in na n'o o ye juma ye utukalo ale tile 2 san 2024 Cheikh Ahmed Tidiane Diallo min ye jeunesse groupement leader spirituel musulman olu ka ɲɛmaaba don alliance min fana sigilen don silamɛ denmisɛnninw tɔgɔ la o fana ɲɛmaaya kalifalen don a la nakun ye min ye kari n'Ala sɔnna a ma fitiri waati an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bankɔni Jɛgɛnɛbugu la yaasa ka taga dugawu dɔn kɛ an ka jamana ye bɛɛ lajɛlen wele no a kɛnɛ kan diinɛmabɔ diinɛ na jamanaden bɛɛ welele jeunesse ale kɔni y'a organiser nka a ye dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa ni sen sera ka se o bɛ diya u ye kosɛbɛ yaasa min ye dugawu min taa don jamana ye bɛɛ lajɛlen ka se a kɛnɛ kan Falaye Keyita k'i fo n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 11 12 n'o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan jɛmukan kura ale kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri jira an bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma.